remercie parce que tu as fait plaisir à des personnes qui sont en détresse. Sinon, moi, je ne suis pas en détresse. Moi, tu as fait que me fait plaisir, c'est tout. Donc, je remercie le plaisir que tu as fait pour moi là. Mais je te salue parce que tu as fait plaisir aux personnes qui sont en détresse. Au comment les mifou là, sinon il y a bien à l'unité. Mifou, ou c'est le mamadou, mifou. Parce que ni Karamo Bemboro Bi, nous Kafari. Yo fra. Et bien arrête-nous. Inch'Allah. Jarin. Kayo, ok. Amna kunche. Et bien, il y a trois dollars pour la nous. Dimatia. Fulika le bido. Kafara Mandron. Ni Dadoula. Ah, quoi, il y a que ça, quoi, il y a que le Mamadou Kouma fait. Mamadou Kouma vit demain. Faramatia. Ou la même Mamadou Kouma fait rapidement. Quoi, il y a que le son, Alhamdulillah, sous les morts, nous venons à nous, car au Béjolindo. Parce qu'il va sur le mot mais marché beaucoup. Ah, oui, de Soumara, relation Tigara, Doga, magasin, Halubika de Sassarala. Bon, ou bien Doye, Bara et Damine, Bara Kurado, Bara Maseka, Fanga Sorofolo. Ou bien Mokodo, ou Litola de Buku, Doni. Ni bête de Mechogo, Yuma de Bianco. Ni nana amika dolo de la jé parce que mo gore activer de dolo yaro no fi ko sobe ka gelea abada de dolo la ki ka dolo la jé est ce que bi ka baram ke bi fin soro la wa o ye red da boko bara e wa ni kan fin soro muna no iti fin soro la ka bara e jime ko fi se ka activer chugo di ko sira fena du koro ko saraka fi sul do ere ka saraka bolla dron ou be muye ola o ko fuso makatime wita wa kemeni million takadi do man na folo ko bara fiuna ka soro amase obema donc mo ko bene adaila chugode do anfe woni kuma no na fore ba soro abse ka do de kun mais na folo ko bara e chede mais moru bi ka ke chugum na ode galoy mo ko makuti dlati na tarati duro o ye kure ko moriya e kulangulodi ka soro fushite du ko sanfe femu ka bu ka tema moriya ni ala yere kelente parce que ala fanga ko fe ni ka de ko bi tega ja ala di oye jona mache meni ka diku adamaden siraka ibi boli ka do morde ka kaki de me meno bara siraka tabo ke bara lawule ala ka bara amna fo moru be ala ka bara de la du ko loka ala fene de ka moru blani bara na koy parce que ala de ko muruma o do oni astajibu lakum ayene wole mina awjabi e ala ka fo ana wole abi anjabi nene ke ka wori ka ala wole ala ka banga jabi ke lara nan ka nyogo soroy debe ala nyini ga edo gwangi wole ne biye chega mako finya na oni ma jabi abena kufo donc ala fita ko la yubaddalu ladayya alqawl aleka mi fi ni ka keti kale ka kuma te changer iwado bu yedo jabi bali a chaya moru ta doni eti fe mu do ebo ke chugo de ka benya la do ti jabi suno ala yero idama na ko ala be ni samia sira be ka do sisan woni samia be sira sanji bi nadi ni klema sira santi ke wati sira bi tikedi ni nene sira ni wati nene abi kedi wa ala wule chuko fene de biti ni mi to sira na kira to abi kedi ni aya balla ka kedro etanye de do donc ici moi là ba ke bo to ko ti sula mi mu fo mo ko edro ku dolo nyi dolo ko fe ku nyele ko moriya yere nyi de ka don si fula bora ka kuma baraki sadire kuma to ko fe kwa moriya tarabi don ka ke marché yini na ka ke wori yini na ka mor be to ko ci mor keme o keme mori mati teme flaga mum se ka ko makotla folo suli an ka karamo ko bawtu mi se ka kalwa binani sigiroma binani ke utika fushi ni ala fe dugo jabi doron ko ala dugo jabi ya ngase ka moko mako